Opération Téléman-Guéléman, Noé, Opération Commando, Exfiltration, Renseignement, Libération d'otages, Nounoubé, Opération Mounoubeké, Force Spéciale ou fait. Hakilila Djinla, vers fin 2012, Mali officier d'Okunye, unité spéciale de créer, Noé, GCV, groupement de commandos volontaires, GCV Kounye, unité autonome, ou Prelen Kouno, Kelakama Watibe, Oukoumé Sega intervenu, centrine nord zone Bella en moins de 24 heures. Au lieu de Koumé, première ligne là, Kao libéré l'Issien fait, Ouah, on est français ou force spéciale ou, Tianaka qu'on a libéré. GCV éléments qui motivent les Kosovo, qu'elle avait gagné Mouna, à conserver ou qu'à mobile nous qu'à tenir la patrie ou la mort nous vaincrons. En a folie bé, en a sur la soubé, ou qu'à chassiri nous qu'à bravoure là. Qui est puissance bao, ka force spéciale élément, Tamado Bese ka mission bao accompli, ka sabouke ou ka formation, mais surtout ou ka équipement, français ou ka marine commando, B 20 semaines de ke formation là, ouati kononana, ou be air fladrone sunomo shukono, ouah domodo, ou be lakono ni grenadier. Irisuka spednas et recrutement c'est fait. Keme sarala, mogo mugandron nebe formation là-bas. Ato bichegim beba abandonné. Kasabuke ou ka entraînement geleyaye. Américain Kassil, formation dirée sans kele. Djila, sans fait, Touguma. Oluye force spéciale tout terrain ou BCK intervenir efficacement Fambe. Ouah, olude opération commando ke. Ka Ben Laden Pakistan en 40 minutes. Sorasi ba binan durube Guinéen bolo san o san o be $1 kɛmɛ fila ɲɔgɔn don u ka armée la olu ka force spéciale tɔgɔ ye GFS groupement des forces spéciales o unité d'élite créera en 2019 Guinéen ka président Alpha Condé fɛ sorasi d'élite kɛmɛ ɲɔgɔn de be Guinéen ka GFS kɔnɔ o sorasi ninnu sélectionnera ka d'a kan u be se ka ko gɛlɛn caman kun wa u hakili sigilen don Guinéen ka GFS ka baara fanba ɲɛsilen don opération commando n'o ye opération gɛlɛman telimanw ye ani renseignement n'o ye ka taa jugu ka ko ɲɛɲini ka n'a ɲɛfɔ. Libéria Sorasi ba fila ni kɛmɛ be Libériens bolo san o san u be $13 ɲɔgɔn don u ka armée la olu ka force spéciale ka formation n'u ka équipement assurelen don américains fɛ Libériens ka force spéciale sorasi man can kosɛbɛ nka u be jate farafina meilleurs fɛ ka sabu kɛ u ka formation ni entraînement ye a yirala k'a fɔ Libériens ka force spéciale recrutement sen fɛ kɛmɛ sara la mɔgɔ 10 ɲɔgɔn de be formation laban tɔ 90 bɛɛ b'a abandonné ka sababu kɛ épreuve gɛlɛya ye. Mauritanie Sorasi ba 26 be Mauritaniens bolo san o san u be $50 ɲɔgɔn don u ka armée la Mauritaniens ka force spéciale tɔgɔ ye GSI groupement spécial d'intervention olu ka baara fanba ɲɛsilen don terrorisme kɛlɛli ma en 2008 Mauritaniens ka sorasi 12 nin tora AQMI ka attentat dɔ la o kɛlen Mauritaniens y'a décidé k'u ka force spéciale GSI créer an be don min na i ko bi a yirala k'a fɔ Mauritaniens ka GSI ɲɔgɔn ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ terrorisme kɛlɛli la en février 2020 américains ni Mauritaniens ka GSI jɛra ka exercice dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ Mauritanie n'a be fɔ o ma opération Flintlock farafina jamana caman ka force spéciale participera o opération in na. Ghana Sorasi batan duru be Ghanaiens bolo san o san u be $1,710 ɲɔgɔn don u ka armée la Ghanaiens ka force spéciale équipelen don kosɛbɛ ni nouvelle technologie mansimafɛnw ye wa u ye appareil caman bayɛlɛma ka adapter Ghana situation na a yirala k'a fɔ Ghanaiens ka force spéciale ka recrutement sen fɛ mɔgɔ caman b'a abandonné ka d'a kan u ka formation ka gɛlɛn kosɛbɛ olu spécialiselen don contre terrorisme n'o ye terroriste kɛlɛli ye ani opération commando. Niger
Sorasi ba 53 bɛ Nigérian bolo san o san u bɛ dollar miliyɔn 325 ɲɔgɔn don u ka armée la. Nigérian ka force spéciale tɔgɔ ye BESI, bataillon spécial d'intervention. Olu spécialiselen don terroriste kɛlɛli ni renseignement la. Nigérian ka BESI sorasiw formelen don principalement américain ka force spéciale fɛ, nka Europe jamana caman fɛnɛ b'u former i n'a fɔ Allemagne ni Belgique. Nigérian ka BESI ye opération caman contre Boko Haram u ni Nigeria ka frontière la et contre AQMI u ni Mali ka frontière la. U ka slogan ye vaincre vaille que vaille. Burkina Faso Sorasi batan kelen ni 300 bɛ Burkinabéw bolo san o san u bɛ dollar miliyɔn 130 ɲɔgɔn don u ka armée la. Burkinabéw ka force spéciale tɔgɔ ye 25e RPC n'o ye 25e régiment de parachutistes commando. Compagnie fila de bɛ Burkinabéw ka 25e RPC kɔnɔ. Compagnie fɔlɔ o ka baara bɛnlen don exclusivement terrorisme kɛlɛli ma. Compagnie filanan o ka baara bɛnlen don opération commando ni renseignement ma n'o ye intervention gɛlɛmanbaw i n'a fɔ otage ni prisonniers libérés ani jugu ka kunnafoni dogolen ɲinili. Burkina ka 25e RPC participera américain ka force spéciale ka exercice la Mauritanie n'o ye opération Flintlock ye. Côte d'Ivoire Sorasi ba 25 bɛ Ivoirien bolo san o san u bɛ dollar miliyɔn 550 ɲɔgɔn don u ka armée la. Ivoirien ka force spéciale tɔgɔ ye FSFACI n'o ye force spéciale des forces armées de Côte d'Ivoire. An bɛ don min na i ko bi sorasi ba 1 ɲɔgɔn bɛ Ivoirien ka force spéciale kɔnɔ. Ivoirien ka FSFACI créera en 2011 walasa u bɛ se ka intervenir prise d'otage la ani terrorisme kɛlɛli. En 2016 terroristes kɛlen ka attentat kɛ Grand Bassam olu de intervenir la ka terroristes neutraliser. Équipement ɲɛnama caman bɛ Ivoirien ka force spéciale bolo wa américain ka force spéciale fɛnɛ bɛ k'u dɛmɛ k'u former ka ɲa. Sénégal Sorasi batan kelen bɛ Sénégalais bolo san o san u bɛ dollar miliyɔn 550 ɲɔgɔn don u ka armée la. Sénégalais ka force spéciale jateminɛlen don parmi les meilleurs en Afrique ka sababu kɛ u ka formation n'u ka expérience ye. Sénégalais ka force spéciale ye exercice ni stage caman kɛ avec les forces spéciales françaises et américaines. U participera opération Flintlock la Mauritanie. Olu ka spécialité ye contre terrorisme ye n'o ye attentat déjoueli ani terroristes kɛlɛli wa u bɛ opération commando fana kɛ ka otages libérés ka terrain labɛn ka bila force conventionnelle ɲɛ. Nigeria Sorasi ba 120 bɛ Nigérian bolo san o san u bɛ dollar miliyari 2 ni dɔɔni don u ka armée la. A bɛ waati jan bɔ terrorisme fanga bonyana Nigeria kosɛbɛ ka sababu kɛ Boko Haram ye. O kama Nigérian y'u ka formation ni équipement amélioré kosɛbɛ. An bɛ don min na i ko bi jɔyɔrɔ 4 b'u ka armée bolo farafinna. Nigérian ka force spéciale ka baara ɲɛsinlen bɛ terroristes kɛlɛli, otages libéreli ani renseignement ma. Olu ka formation assurelen don spécialiste britannique fɛ américain ani canadien a yirala k'a fɔ Nigérian ka force spéciale recrutement senfɛ 100 sara la mɔgɔ 5 dɔrɔn de bɛ formation laban. Tɔ 95 bɛɛ b'a abandonné k'a sababu kɛ épreuve gɛlɛya ye. Mali Sorasi batan 3 b'an ka armée la san o san an ka jamana bɛ dollar miliyɔn 500 ɲɔgɔn don an ka armée la. An bɛ don min na i ko bi force spéciale suguya 2 bɛ Mali la. Forsat n'o ye force spéciale antiterroriste ani BAFS n'o ye bataillon autonome des forces spéciales. Ni force spéciale 2 ninnu bɛɛ éléments équipelen don ka ɲa wa u bɛ ka stage ni formation continue suit permanemment. Forsat ale créera en mars 2016 par arrêté ministériel. Élément 180 de b'ale kɔnɔ. Policier 60, gendarme 60 ani garde nationaux 60. Équipement ɲɛnama caman bɛ Mali Forsati bolo. I n'a fɔ drone ani robot sophistiqués caman. Forsati pɛrɛlen don 24 heures sur 24. U bɛ se ka intervenir heure bɛɛ en un temps et record.
BAFS n'o ye bataillon autonome des forces spéciales ale créera en juin 2018 par décret présidentiel. BAFS ye Mali armée unité d'élite ye u bɛ formation continue suit wa u équipelen no kosɛbɛ u participera américain ka opération Flintlock la wa u ni Europe jamana caman ka force spéciale jɛra ka exercice kɛ ɲɔgɔn fɛ. BAFS ka baara ye terrorisme kɛlɛli juguw ka kunnafoni dogolen ɲinili n'o ye renseignement ye ani opération commando n'o ye intervention teliman gɛlɛman ye i n'a fɔ farabugu libéreli. O opération kɛra BAFS sɔrasiw fɛ. An ka vice président Assimi Goïta participera o opération in la ka d'a kan ale ye BAFS commandant ye. Depuis Kadhafi ka régime bina en 2011, terrorisme ye ampleur ba sɔrɔ Sahel jamanaw kɔnɔ. O kama farafina tilebiyanfan jamanaw bɛɛ ye dɔ fara u ka budget de défense kan k'u ka sɔrasiw former ka ɲa ka équipement kuraw san. N'aw b'a fɛ k'a dɔn Mali n'a lamini la jamana minnu ka armée ka girin kosɛbɛ an ye video min kɛ o classement in kan aw bɛ se k'o lajɛ a b'a lien sɔrɔ.